commission des agences de voyage du Mali informe l'ensemble des pèlerins que les inscriptions pour le Hajj 2026 sont ouvertes. Elle invite toute personne désirant accomplir le Hajj 2026 d'aller s'inscrire rapidement auprès de l'agence de voyage de son choix, en insistant sur le respect des procédures établies pour sécuriser le voyage et faciliter l'obtention des documents nécessaires. La clôture des enregistrements est fixée au 31 décembre 2025. Une date butoir à ne pas franchir pour tous ceux qui souhaitent accomplir ce 5e pilier de l'islam en Arabie Saoudite. Après le 31 décembre 2025, aucune inscription ne sera autorisée. La commission invite les fidèles musulmans à aller s'inscrire dans les délais afin d'éviter les désagréments des dernières minutes. Elle rappelle que la réussite de cette organisation repose sur une anticipation des inscriptions, une meilleure coordination et une collaboration étroite entre les agences de voyage et les pèlerins. Les agences de voyage assurent qu'elles sont déjà prêtes à recevoir les inscriptions et accompagner les pèlerins tout au long du processus. Yirimajo Atetebugu 759 logements minye école franco-arabe Khalifa Kassoge sangelen baaraw damnenen kɔfɛ denbaw y'u ka nisɔndiya yira ɲilansa min ye jardin d'enfant ye ani k'a daminɛ première année ka taa bila min ye 7e année na o tɔgɔsɛbɛn saraw ye 1000 ye kalo sara kɔni o ye 1000 ani 500 ye école franco-arabe Khalifa Kassoge ale dayɛlɛ kun ye aw ka denmisɛnw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na diinɛ ale taabolo la diɲɛ ale kɛcogo la o de la sa école karamɔgɔ mafalenbaw b'u bolo arabukan ale ni tubabukan na min ye kalan kɛcogo ɲuman hukumu kɔnɔna na école franco-arabe Khalifa Kassoge u kɛlen don ka panneau solaire sigi ka jibondow fana sigi yaasa denmisɛnw bɛ se ka baara kɛ cogo min na yaasa k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn sa a ye boli joona ka taa min ye Yirimajɔ Atetebugu 759 logement olu ka sugunin fitinin kɛrɛfɛla la ka taa denw tɔgɔ sɛbɛn école franco-arabe Khalifa Kassoge ale kɔnɔna na daw yɛlɛlen don don o don sɔgɔma ni maa min b'a fɛ ka kunnafoni ɲini walima ka se ka taa den tɔgɔ sɛbɛn sa nɛgɛjuru sira minnu bɛ u bolo o ye 91 22 73 50 89 44 38 88 74 02 93 95 walima 64 15 69 93 école franco-arabe Khalifa Kassoge ale ka laɲini aw ka denmisɛnw ka se ka kalan kɛ nanzarakan ani ka se k'u ka diinɛ dɔn ka diɲɛ fana k'o dayɛlɛlen to u ye a y'aw boli joona sabula Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka se ka n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Ni be wari ci na wayala ni be wari da na wayala sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan
ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni Sama Money application ye. Aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. Ka daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Money compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye money bɔ aw yɛrɛ la, a k'a chiffre sisan ni Sama Money application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama Money ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama Money, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Complexe scolaire Mamadou Kamara niso kologiria bi bɔ a supasuma ɲuman na denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la. Complexe scolaire Mamadou Kamara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabɔlen don a kama. Denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fondamentali wa fɛn mun bɛ complexe Mamadou Kamara la mun tɛ fan tɔw la. N'aw y'a ka denmisɛn saba tɔgɔ sɛbɛn kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye. Tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna kabi septembre kalo tile 10 wa tɔgɔ sɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki. Jardin kalo sara ye 2000, primaire ta ye 3000. Complexe scolaire Mamadou Kamara dagalen filɛ Banagabugu Cour suprême masurunya la. A y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01. A ye wuli joona ka s'u ma baw waati sera ka. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ. Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye. O nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la. Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la. Nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye a bɛ ka kɛ komi a bɛ baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye. An ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw aw kana ɲinɛ ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye. Kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don. Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. O ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa client
filɛbaaw ani an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye alamisa ye octobre kalo tile 2 san 2025 kalanta a bisi basara zen falai an ka tiɲɛ fɔ. A bisi basara dɛ. Dɔw taara dɔw ma ta mɛtiriw bannen don. An k'a fɔ ten min kɛra kɛnɛ kan an k'o fɔ maaw k'o mɛn. Tiɲɛ don yɔrɔ caman de kɔni na kalanta sera ka kɛ an k'o fana fɔ. Nka yɔrɔ dɔw fana bɛ yen on sont pas marché. Fala an ka cɛdenw u b'u fila ni dɛbɛ la nin waati in na n'o ye wolomasiri tabaw ye bamansuwali jugawale kɛbaw kɔni u kɛlen don k'olu kɔni tɛrɛ yɔrɔ caman na. Majamakaw fɛ yen tubabukalo salen tile 30 fala ye bamansuwali kɛbaw taara bi yen nka a bɔra min a ma dogo dɛ sabula a y'a sɔrɔ armée tɛ yen. Majama n'a lamini donso ye wulikajɔ min kɛ an na u yɛrɛ kumakan mɛn bi sɔgɔmada in na an ka kumasiraw fɛ. Ayiwa k'an burannakaw kunfalen don fɛn ɲɛnɛmaniw na dɛ. Gawokaw kɔni ko yelen yɛrɛ tɛ se ka minɛ ni an bolo minɛ dɔrɔn k'u bɛna. Ne kun k'u ma n k'u ka ji sigi ka barikon sigi ka ji k'a bɛ bɔ su fɛ de. O kɔni gɛlɛya bɛ gawokaw fɛ yen. Bankas ale ni a lamini mɔgɔw fana olu ka fini kan kɛra hanfara ye k'a kɛra kunnawoloba ye. N ko jabɛtitɔ minnu b'u fɛ u ka dɔ d'olu ma u k'o k'a jaga ye. Labɛn bɛ sen na yaasa ka taa biennale la marabolow bɛɛ lajɛlen bɛ k'u ka labɛn kɛ. Menaka ka jaabi ale ni Duwanza ka jaabi min sɔrɔla la an n'o da maaw tulo kan. Ami Koyita ale de ye nin kalo in denba ye ale fana ye baro sigi kɛ. Fala ye an ka futune yelen dɔ ni a tɔgɔ ye ko Musafa Sila nka a kamalenya tɔgɔ o ye Sidney ala y'a ka kalifa minɛ a la kunun octobre kalo tile fɔlɔ ni ala sɔnna a ma an n'an da don la nin ye an donkan ye bi sɔgɔmada in na. Fala ye an taara an nana dantigɛli t'o la dɛ an bɛ burukinakaw fo an taara kun min kama ala barika la a ɲɛna an ɲuman taara an ɲuman segira ka na aw fana ɲuman sɔrɔ yan o diyara anw yɛrɛ fana ye halisa an bɛ dugawu kɛ jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ala k'a baaraw kɛ cogo ɲɛ cani y'an sɔrɔ yen sini cani nakun yɛrɛ yɛrɛ fala ye an b'a da maaw tulo kan kow bɛ sen na o ni ala sɔnna a ma ko a bɛ ɲɛ. Fala ye nin waati in na an bɛ kuma di maaw ma alamisa o alamisa. Bi alamisa ani donsow don wulikajɔ ni cɛsiri timinandiya ani magwan Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ yanni an ka se majama donsow ma fala ye an bɛ donsoba fo n'o o ye Amadu Jogo Jalo ye Kulukoro donsokuntigi an n'a bolo Kulukoro donsoba don an n'a bolo bɛ ɲɔgɔn bolo fala ye a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ donsow ka tɔn kɔnɔna na kalan ye labɔli kɛ ale ta kɛra fanfilama de ye a kalannen wa an ka maanifinya kow t'a bolo dɔɔnin na ale de ko ma ko fala ye k'a b'an da yan ko malikura fini tɛ finikuranin tɛ ko maa minnu mɛnna k'a don k'an bɛ minisiriw kunkolo ni fɛnw bɔ k'an y'a jɛ koyi ko maa minnu m'u don fini falen fiyewu ko y'olu donsow ye ko kuma o kuma k'ale b'a man da ni minisiri nin mɛnna ka fini don nin de y'a sanga wuli nin de y'a kɛ tan ko mɛ k'an bɛɛ ɲinɛna donsow kɔ tiɲɛ don dɛ fala ye olu tɛ fɛ k'a fɔ yɛrɛ ko an ka fini kɔrɔw kɔ parce que olu ka finiw don olu m'a bila a ko ma ko Mali fini dɛ finikuranin dɛ malikura fini dɛ a donna ko nin si tɛ tiɲɛ k'an ka fini an ka fɔ an ka fini wa a donba mɛnna maa minnu bolo an kana ɲinɛ dɛ minisiri tɛ faama tɛ setigi tɛ senkola tɛ ŋara tɛ olu donsow de don olu m'a bila don kelen da kelen sɔgɔmada in na
am taa cu Sikaso n'an sura Sikaso an bɛ mobili ta an bɛ Kajolo sira minɛ n'an sera Kajolo an bɛ kuma di donsow ma luluninkaw fɛ yen wulikajɔ min bɛ olu bolo bi sɔgɔmada kabini kuma jan an ka jɛ ka u yɛrɛ lamɛn u bɛ ka baara min kɛ bi. a bɛ kɔfɔ min na an y'a faamu ni gɛlɛya bɛ yɔrɔ caman na depuis 2016 an yɛrɛ b'an ka dugu la ka na o mɔgɔ jugu ninnu nana se fa lulu y'an ka cercle de ye sisan a kɛra cercle ye sisan an n'u ka mɔgɔ jugu ninnu yɛrɛ cɛ a tɛ tɛmɛ kilo 18 kan n'i ye gidɔrɔn tigɛ dɔrɔn i bɛ don o fɛ mɛ an yɛrɛ kɔmɔrɔ donso ne bɛ bɔ kɔmɔrɔ de worodugu ye kɔmɔrɔ ye a bɔ ka dugu an ye garidi daminɛ 2016 fa nɔ na garidi ma jɔ an fɛ fɔlɔ an tɛ sara kuranw an b'a kɛra jamana le kosɔn mɛ bɛɛ lajɛlen bɛ k'a fɔ yan a y'a ka garidi jɔ a bɛ ten mɔgɔ ninnu bɛ ten lusodenw ko k'an ye tɛmɛ ni baara ye an y'a kɛ k'an bɛ to ala kɔ ko faso ko le n'aw da di bɛ o kuma na an y'a mɛn ko an ye sɛbɛnniw ni fɛnw bɛɛ kɛ bon o ko den kelen di bɛ yɔrɔ bɛɛ la donso caman bɛ yen dɔw siranna dɔw ye marifaw bila ko an n'u tɛ kɛrɛkɛ ɲɔgɔnma ye donso ka kɛrɛ ɲa ka ca ala bolo an yɛrɛ bɛ garidi a san 8 de k'a daminɛ 2016 ka na sisan na san 8 an kɔni bɛ yan mɛ aw da bɛ yɔrɔ min na ten burusi kɔnɔna donso an kɔni dɛsɛra ka ɲɔgɔn minɛ parce que ni bɛɛ bɔra ka kuma a tɛ faamu an kɔni bɛ min lase n'an ka kumakanw bɛ se ɲɛmɔgɔw ma halisa o y'a lajɛ dɛmɛ bɛ se k'an lasɔrɔ cogoya min na an yɛrɛ bɛ se ka olu dɛmɛ asimu n'an nɔfɛ jama o bɛ taabolo min na a diyara an ye an yɛrɛ mako b'a n'an fana olu bɛ sa yɔrɔ min na an bɛ sa yen mɔgɔ tɛ baara kɛ faso kama natara i b'a kɛ ala kama k'a kɛ faso kama n'i ye mɔgɔ ta jateminɛ i tɛ se k'a kɛ 2016 fo kana bila ɲinana an bɛ garidi la yan tile tɛ bila n'u di bɛ yen aw bɛ ka kuma bɛnbaliya ni fɛnw kan nin bɛ yɔrɔ bɛɛ la nin bɛ yɔrɔ bɛɛ la minnu donso mun jɛnna kaw ni di ko ale n'olu tora ko faso ko lo an bɛɛ b'o cɛ ma yan mɛ an n'o cɛ ma jan an ni mɔgɔ jugu ninnu cɛ man jan mɛ an m'an ka garidi wuli fɔlɔ depuis 2016 fo kana bila ɲinana an bɛ garidi la worodugu ye kɔmɔrɔ ye mɛ an ka cercle ye loloni ye mɛ n'an filila kuma kɔnɔ donsoden ni donsoba bɛɛ ka yafa ma ani faamaw an kɔni ka laɲini na ni dɛmɛ sera ka don an ma an fana bɛ faama ninnu kɔ su ni tile an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogoya min na faso bɛ bɔ nɔgɔ la o hakilina kɔni b'an bolo depuis 2016 an bɛ garidi la ali nɔ na a dansɔgɔni ko. ayiwa Falaye nin ye Sikasokaw mankan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya luluni n'i ye luluni fɔ Falaye don o don a fɔ ko kɔmɔnan jalama k'a ni sɔgɔma ale Falaye kamalenkɔrɔ 2 ni tila Surasiya a b'o dɔn kosɛbɛ n'an bɔra Sikaso pewu an bɛna anw yɛrɛ ka dugu la n'an sera anw ka dugu la an bɛ bɔ yen an bɛ taa Jɛnɛ yan fan fɛ Jɛnɛ duguncinin dɔ bɛ yen ko Majama Bamanci wale ni wale kabaw Falaye nin kalo in tubabu kalo salen tile 30 u taara firi yen kan waleya in kɔni daminɛna kabini nɛgɛ kanɲɛ 14 nka su ma bɔ foyi fɛ sabula donso minnu bɛ lamini na u farala ɲɔgɔn kan ka baara kɛ baara in jaabi ye min sɔrɔ an ka jɛ an ka donso denmisɛn dɔ lamɛn ale ye laseli kɛ a ko ka Majamakaw an b'u fana fo k'u ka dugutigi ani alimami ka dugudenw bɛɛ lajɛlen fo denmisɛnnin caman bɛ yen an n'u bɛ ɲɔgɔn kalama nin waati in na baara ale kɛcogo la kuyarɛw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na. ayi dasɔgɔ ko nisɔndiya de bɛ dugutigi ba bila dɔ la ala ka tiɲɛ dɛmɛ ala ka tiɲɛ dɛmɛ ala ka tiɲɛ dɛmɛ i n'a fɔ ne bɔra ka vocal fɔ k'a fɔ ko o nana Majama attaquer a ye résultat de filɛ nin ye
mais ni su minnu dalen filɛ nin ye est-ce que majamakaw de taara u nɔfɛ wa est-ce que majamakaw de taara u nɔfɛ wa ayi dɛ olu de nana majamakaw nɔfɛ mais jɔn de kan ka majamakaw sécurité faama de kan ka sécurité mais ni faama tɛ yen n'o nana bin dugu kan don donso de b'o ka kulisi jala siri yanni mali faama fanga k'a yɔrɔ sɔrɔ mais minnu ko marifa man kan ka di donso man kan k'a dɛmɛ dɛ ale ka laɲini ye jumɛn de ye terroriste k'o sago kɛ mɔgɔw la terroriste ka yɔrɔ bɛɛ minɛ u sago dɔnnen don koyi u ka laɲini dɔnnen don u fɛla dɔnnen don mais o de tɛ se ka fɔ flagrant parce que terroriste foyi tɛ yen dugukolo in sanfɛ min b'a fɛ minɛn ka di donso ma o terroriste tɛ yen o terroriste gɛɲɔgɔn tɛ yen e min ko e ye fasoden ɲuman ye an faso dun bɛ k'a ci an baso dun bɛ k'a ci armée tɛ yɔrɔ min ko armée ka an dɛmɛ an ka jɔ yan yanni armée fanga k'a yɔrɔ sɔrɔ e ko e b'i yɛrɛ ye fasoden ɲumanw kɔnɔ e b'i tila k'a fɔ ko nahi k'o tɛ kɛ e ye jɔn ye an b'i bila minɛn jumɛn kɔnɔ wa faso ni mɔgɔ si tɛ an ni hɔrɔnya cɛ mɔgɔ si tɛ an ni danbetigiya cɛ wa an ka hɔrɔnya ni an ka danbe ka fisa ni aw ta ye foyi sen ba joli an tɛ siran an tɛ tamaki an tɛ yira an ka sira t'a la a résultat de filɛ majamakaw félicitation donso den ni a ba bi yɔrɔ yɔrɔ hakui a y'a bolo di ɲɔgɔn ma hakui nin tɛ kunba n'a farala ɲɔgɔn kan o de ye kunba kelen ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ population minnu bɛ yen a dugutigiw ni a maires a ye jamana in ye dɛ solution tɛ jamana ko in na dɛ a ka a ɲɛ jɔ a ka donsow la a y'a ka donsow dɛmɛ a y'a ka armée dɛmɛ a kɔrɔfɔliba ninnu nafa foyi t'a la terroristes kanubagaw ni terroristes fɛla mɔgɔ ninnu olu ka kuma kana aw bilisa olu ka kuma kana aw ɲagami a ye résultat de filɛ dɛ donsow ka résultat filɛ la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin an y'o de fɔ depuis là u bɛ ka munumunu salo kɛ u bɛ ka munumunu salo kɛ bɛnkanni de b'o kɔnɔ mais mɔgɔ min ko a bɛ ka faamaw yɔrɔ de ɲini ne ko an ka bɔ ani faama cɛ o maajama faamaw de bɛ yen wa mais u taara mun de ɲini maajama est ce que maajama faamaw de bɛ yen wa u taara mun de ɲini maajama n'o b'o attaquer fo ka don a dugu kɔnɔna na mais mun de bɛ yen zow de don bandiw de don escrocs de don mais bi a filɛ kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la k'a kɔrɔ an kulela k'a woro don an ka tiɲɛ ma dɔn wa mali armée mana attaquer gosili kɛ don o don n'o ni terroriste ye ɲɔgɔn sɔrɔ o ala k'a kɛ u ka jɔ a su kɔnɔ k'a filmer k'a jira a b'a ye a bɛɛ lajɛlen fɛn kelen de ye o dɛmɛbaw ni o kanubaw ko an bɛ ka mɔgɔ mun ani o ka kuma lasela o ko an bɛ ka mana biri mɔgɔw ɲɛna dɛ ko ka armée min bɛ ka armée faga ani min bɛ k'an faga ko an ko a bɛɛ ye fɛn kelen ye dɛ cɛ nkalontigi sɛgɛnnen don nkalontigi sɛgɛnnen don dɛ nkalontigi sɛgɛnnen don terrorisiya ma na waati min ka kɛlɛ to kidali o donso tɛ yen min ye marifa ta ko n bɛ n yɛrɛ lakanda a tɛ yen ayi bɛn de nana an kɛ an kan an ye delili kɛ an ye faamaw wele u yɔrɔ ka jan donsow farala ɲɔgɔn kan an b'a kɛ cogo di population ɲɛ jɔyɔrɔ kɛra o donso de ye o de ye marifatigi ye o kuma an ko an b'an jɔ yanni armée fanga ka an ka yɔrɔ sɔrɔ jagosa de an bɛ kule o armée de la hali bi a ye na an ka fara ɲɔgɔn kan ko munna ko an b'o fɔ ko munna an bɛ kule ko bari munna ko gɔnima bɛ anw da ko an ka an muɲu ten kɛmɛkɔrɔ dugumɛnɛ finma bɛ e ka kurusi kɔnɔ a bɛ k'e ci k'i ka muɲu a kan ten ayi a bɛ se ka kɛ e bɛ yɔrɔ min e bɛ sumama yɔrɔ de la i bɛ sumama yɔrɔ de la i tɛ gɔnima cɛ la ala ka tiɲɛ dɛmɛ dɛ dɔw n'a fɔ ko video kɔrɔ don aujourd'hui le 30 9 mois 2025 ka bɛn mercredi ma a yi da sɔgɔ walahi u ye su cɛ ka taa n'a ye u dɛsɛra minnu kɔrɔ u ko aw ka to yan sa an kɔni bɛ taa k'aw to yen bari an tɛ ɲɔgɔn dɔn hali an tɛ ɲɔgɔn kun an fa an damana an bandiw de fara bɛ ɲɔgɔn kan an y'a bila yan u taara ni bɔsi man di ni tigi la nɛgɛ gɔnima man ɲi ala ka tiɲɛ dɛmɛ n'an bɛ taa an bɛ se hali bɛ a tɔ bɛ kɔfɛ ka na nin ye telima gɔnima ye a ye nin lajɛ a y'a ɲɛ aw ɲɛ daamu ni nin ye donso kanubaga fasoden ɲumanw armée a y'a ɲɛ daamu ni nin ye an bɛ sira fɛ ka na o
ni kunguri kibi juli de muni be ka mali essence tie muni be ka nabi yere bismillah tadu anga citernu na de ne jawo kela ka citerni jeni wala ma population a ka tolo la si population ma ke ma go bi fama de la aw ka lege bani fe minye essence tie mali yuna woti la mo ka fo kai ka bo ani fama ke joni do na uni fama ke nambara ni bandi ya kawo de bi ma go bi mara do de la ti soro ayiwa falai le majama donso kamalew mankan ye ka kɛ ni tubabukalo sale tile 30 ale waleyaw ye majama donso kɔni sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ an b'u fo baara kɛcogo ɲuman na ni cɛsiri la hali bi ko ka dɔ fara o baara kan baro kɛlɛtigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko kunungo n'o ye octobre kalo tile fɔlɔ ye fala ye u taara bali maa dɔw la suala wɛrɛ ale ni kanabugu ka taa o kɔrɔnfɛ fan fɛ seribalakaw fɛ yen bamanciwalikɛbaa 2 hakilila tigɛlen pewu u bɛ k'a fɔ maaw ɲɛna k'u ka jaga di u ka jaga di dugudenw bɛ k'a sa olu bolo to u bɛ k'a cɛ u bolo ka taa yɔrɔ min armée yi bɛlɛn kana bali ninnu na fala ye taa kɛra nɛgɛ la min ye mugukanw a ma taa yɔrɔ jan koyi kamalen 2 ye moto sumaru ɲɛna u y'o fili kɛrɛfɛ ka 5 don fiɲɛ na armée ye u nɔbɔ ka t'u fa bila u bɛɛ lajɛlen bila ka taa repos éternel la fala ye n'o ye k'u ni kɔni k'o ni b'u la pewu wulikajɔ min kɛra wolomasiri tabaw fɛ u ye AK-45 n'o ye marifajugu dɔ ye ani moto u y'o sɔrɔ bamanciwale 2 ninnu k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la baro kɛlɛtigi ko sa k'a bɛ wolomasiri tabaw fo ka baara kɛcogo ɲuman na wulikajɔ ni timinandiya ani baara min daminɛlen filɛ nin ye segikɔ tɛ yen tuguni fala ye daga sunɔgɔ tɛ yen dugudenw ka lafiya u ka se k'u ka balow sɔrɔ kuma tɛ nin waati na samiya ale ji bɛ ka dɔgɔya cogo min baaraw ka se ka kɛ ka ɲɛ min ye dugudenw ye u ka se k'u ka balo tigɛ ka kɛ ni kunnafoniyaw ye hali bi baro kɛlɛtigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko armée a sɔmina bamanciwale ɲugawalekɛbaa dɔw la ngolobabugukaw olu fɛ yen dugu in sa ale bɛ marakala o kɔrɔnfɛ fanfɛla la segu marabolo kɔnɔna na armée ka wulikajɔ kɛlen u nana kari ɲɔgɔn na fala ye kirikara waati ta mugutikan ni gwɛlɛcikanw olu gannen kuma min o ye a ye k'a fɔ ko armée kɔtɔrɔmabɔ kɛ ka taa maa ninnu bɛɛ lajɛlen lamini fala ye badɛbɛ dasili k'o daminɛ ni mugu ye sanfɛ ani duguma min ye bamanciwale ɲugawalekɛbaa pi pɔgɔden u su yɛrɛla fa bɛɛ lajɛlen fɛ armée ale sera ka u ka bololaminɛw n'o ye marifa dɔw ye a y'olu salo ka na ni olu ye motow fana an'u bololaminɛ wɛrɛw ngolobabugukaw olu fɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen cɛ baro kɛlɛtigi ko ka wolomasiri tabaw fo wulikajɔ ni cɛsiri ni sɔminko ɲuman ani baara kɛcogo ɲuman na ka taa bamanciwale ni ɲugawalekɛbaw olu juguya la nin kalo in tile 29 n'o ye tubabukalo salen tile 29 armée ale wulikajɔ kɛ n'a ka pankuru ye ka ɲɛsin Santiabugu kɔnɔna na u tɛ Buguni ye sawa fala ye bamanciwale ɲugawalekɛbaw ka dogo yɔrɔ minnu tun bɛ yen u y'a bɛɛ lajɛlen filenkolonci k'a da kolonci nka fala ye dɛ minɛn dɔw taara ye minnu ye Ukraine ta ye dɛ olu yɛrɛ ye dɛ maa kɔni ma bɔ ni ye yen armée ye lamini kɛ pankuru bɛ ka gosili kɛ kɛlɛkɛcɛw jɔlen ka to kungodaw bɛɛ lajɛlen kunbɛn maa bɔra u y'a bɛɛ lajɛlen dasi k'a da kaki parce que n'a kɛra tan moto ninnu bɛ dɔgɔya u kɔrɔ de o la n'u ye dileki bɔ sa ka fɛn bɔ n'u sera maaw ma u bɛ bomosi in di ka bɔ yen pewu maa bɛ maa dɔn ka bɔ maa la o la nka o la sisan ni gosili kɛra armée bɛ t'u yɛrɛ lamini pewu fɛn o fɛn y'i senfa ni marifa t'i bolo kɔni i ta filani cɛ tigɛ dɛ i ti bɔ dɛ nin de kɛra Santiabugukaw fɛ yen bamanciwalekɛbaa ŋanaba dɔ min tɔgɔ ye ko Azomi Aga Aubel ale fana badɛbɛ dasira k'a bila ka taa sugu bila yɔrɔ la fala ye Mali wolomasiri tabaw fɛ Kidali ale marabolo o kɔnɔna na armée a ko sa ko k'a da duguden bɛɛ lajɛlen tulo kan baro kɛlɛtigi ko ten ko kibaruya ɲumanw kibaruya sanumanw maaw k'a di yaasa baaraw ka kɛ ni a ye wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ sen na halisa dɔ ka far'o kan fala an kɔni bɛ min ɲini u fɛ n'u bɛ ka yɔrɔ minnu lakana u kana taa k'u to yen dɛ bolofila jigi n'u y'o ye dɔrɔn a ko kɔlɔlɔ bɛ bonya tuguni ka tɛmɛ kɔrɔlen kan ninnu bɛ t'u labɛn ka t'u lafiya ka tila ka segin ka na de o tuma ye min ye u ka ɲini u ka yɔrɔ dɔn da kana kɛ armée yɛrɛ sunɔgɔ kana k'u ye ko k'u ɲini k'u bɔ wo kɔnɔ yaasa e m'a ye sisan jabalikaw fɛ yen
yɛlɛma kɛra ko la dɔrɔn surasi min bɛ bi non ko bɛɛ falenna fala ye kɛlɛdaga kɔnɔ e bɛ on dire i kɛra maaw ɲɔgɔnna ye parce que e bɛ ko la e bɛ yɛrɛ ni de ɲini sa o sinon fɔlɔ kɛlɛdaga kɔni kɔnɔna maa ti mɛn yen n'i ye waatinin kɛ on change e m'a ye polisi n'i ye commissaire ye san 3 sɔrɔ a b'a fɔ ko cɛ k'u y'an ka commissaire wuli n'a mɛnna a bɛ k'a ɲɔgɔnna ye o an bɛ to k'an b'a fɔ ko commissaire komi e yɛrɛ bɛ dugu kari kɔnɔna ko kalama ka ban wa kɛlɛdaga fana bɛ ten fala ye n'i mɛnna dɔrɔn i nɔ bɛ dɔgɔya donc armée bɛ k'o baara min kɛ bi o yɛlɛma min bɛ ka kɛ kosɛbɛ a jaabi bɛ ka ye fala ye jabalikaw y'u ta fɔ an ɲɛna yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la bi olu y'a dɔn k'a fɔ ko surasi ɲɛmɔgɔ min a bɛ tu kɔnɔ de ale yɛrɛ tɛ kan kɔnɔ ale yɛrɛ bɛ tu kɔnɔ ɲɛmɔgɔ bɛ tu kɔnɔ yɔrɔ kɔni kɔmɔgɔ kɔni a tɛ kila i ka t'i da kɔni ye o donc o baaraw de bɛ senna bi halisa ni surasiw bɛ to minnu kun ka kalan tun bɛ senna n'o ye contingent 2023 ye a bolofara min tun bɛ Gawokaw fɛ yen olu ka kalankuncɛ baaraw kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen fala ye min ye Gawo yɛrɛ kɔnɔna na sa colonel major Jibril Kone ale tun bɛ yen ni ale ye Masawule ka danga ye ka taa se sa maa min bɛ yen n'o ye Mamadu Jakite ale ye gouverneur ka directeur de cabinet min ye Gawo maa mafalenw caman tun bɛ yen ka taa se minnu ka kalan kuncɛlen filɛ nin ye fala ye ayiwa n bɛ kangari kelen di ye dɛ ko ninnu na k'u tɛgɛ ka di dɛ k'u ye ninnu bila kisɛji la k'u kun bɛ ka na ɔnzɔn fini u yɛrɛ ka mugu ko tɛgɛ dumanw bɛ ninnu na dɛ fala ye maa 445 muso 19 ko 3 bɛ muso na fala ye olu t'a bon k'a jɛ dɛ ne m'a f'i ye ko ni muso sɔnna ko bɛɛ bɛ ɲɛ kumaba ko ani sɔgɔma mardi rose an t'a dɔn octobre rose o ye Bamakɔ ka tubabukan fɔla ninnu da ye olu b'a tubabukan ma yɔrɔ de fɔ ka ani mamulanze an b'u fana dɛmɛ u ka octobre rose la fala ye an bɛ segin ka na an ka sɛbɛn kɔnɔ ninnu minnu bɔtɔ filɛ nin ye fala ye a yiral'u la sa k'a fɔ k'u ka kalan kalo 6 kɔnɔna na a ye tali kɛ mun ni mun na surasiya yɛrɛ dɔnni kɛlɛ kɛcogo kɛlɛkɛnɛw dɔncogo min ye jo sariyaw la sabatili ye wulikajɔ ni cɛsiri ka bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka baara kɛ waati gɛlɛmanw ni yɔrɔ gɛlɛmanw kɔnɔna na kɔngɔ ni minɔgɔ min n'u ye kalo tile 3 tile 4 kɔnɔna na ka ji tigɛ i la ka t'i fili kungokolo fandaba da kɔnɔ k'i ka segin ka na Gawo kɔnɔna fala ye k'i ɲɛ siri k'i bila i ni maa min bɛ muguci la k'i k'i cɛ siri i yɛrɛ ye nin bɛɛ lajɛlen de kɛra min ye kalanso in ye a ɲɛmaaya maa bolo sa o ye lieutenant colonel Usman Dabitaw ye ale yɛrɛ nana ka na cɛden kɛnɛkɛnɛ ninnu lajɛ k'a f'u ɲɛna sa k'u ka u ɲɛsin commandant secteur ma n'o ye colonel Ibrahima Samasa ye ale fana ye a yira sa Jibril Kone na n'o ye colonel major ye ko cɛdenw filɛ kuma jumɛn bɛ fɔ k'a f'u ye a k'u ma fɔlɔ fala ye surasiya ye ɲɔgɔn bonya de ye bɛɛ ni kelenya balimaya ni sinjiya ani ka i joli di i faso ma k'o de kɔni ɲininen n'u fɛ fɔlɔ surasi ka baara fɔlɔ ye min ye o ye ka jugudenw ni maaninfinw k'u bolominɛw k'olu lakana k'u sigi basigi minɛn kɔnɔ ko kɛnɛ ka ɲi minnu ye bɛɛ dan maa 3 fɔlɔ olu ka diplôme dir'u ma fala ye o kɔfɛ maa 10 minnu bɛ yen n'olu tɛgɛ ka di kisɛ la ni bɛɛ lajɛlen ye minnu f'i ye m'a f'i ye maa 10 de bɛ ninnu cɛla minnu t'a bon k'a jɛ olu fana donbolo kɛra olu fana ye n'o ye tirɛriw ye olu lakɔlɔsila jɛkulu in camancɛ la a yira sa k'a fɔ k'u kɔni ka ko kun cɛra ni u ka mɔnɔbɔ ye ale ni ladegeli baara dɔw ka taa fara sa u yɛrɛ ka ko kɛcogo kan ISC fana ɲɛmaw fana tuma na ani ISC baara kɛ kocogo o bɛɛ lajɛlen fana ɲɛfɔli o ka sɔrɔ ka défilé kɛ ka ko in a kun cɛ nin ye Diriba ale ka sɛbɛn ye an bɛ taa fan fɛ sisan an bɛ sɔrɔ ka na kalanko ale hukumu kɔnɔna na. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ
ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa client Falai kunu tun ye octobre kalo tile fɔlɔ ye. An y'a fɔ kunu ngo kalanta don. An ye dugawudenw kɛ ka bilasiralikanw k'olu di. Ko tiɲɛ yɛrɛ kɛra mun ye Bamakɔ yan école ta in a senna ferekera dɔɔni Falai. Jamana kɔnɔna fana na a senna ferekera k'a sababuya kɛ mun ye école karamɔgɔw olu dɔw ka musaka ko. Denmisɛnninw kɔni taara u y'u ko k'u jɛ kosɛbɛ. Kalanso minnu na ni kalan ma se ka ɲɛ sɔrɔ kunu chrétien kalansow bɛ o la olu ta kun dɔɔnen don kosɛbɛ. Min ye faso taw ye kilasi dɔw fana ma dayɛlɛ jamana kɔnɔna na ani Bamakɔ yan yɛrɛ école karamɔgɔw ka musaka ko kuma min fɔra n'u ka sara dulonnen don ka kɛ n'u tɔgɔw n'u ka baaraw ɲinini ye o ma wasa kɛ olu ma fɔlɔ olu ma sara sɔrɔ u bolo la. N'i ye kalanta ta k'a jateminɛ denmisɛnnin caman kɔni taara kalanyɔrɔ la kunu a fɔr'u ɲɛna k'u ka segin ka taa so mais Bamakɔ yan groupe scolaire min bɛ Tolokɔrɔbugukaw fɛ yen lycée Prosper Kamara olu ma se ka kalan kɛ. A min ye Kalabankɔrɔkaw fɛ yen ani Kalabankɔrɔ ni Barilabugu olu dɔw ye kalan kɛ Falai kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnyɛrɛye kalanso minnu bɛ yen école karamɔgɔw olu kɔni nana école somɔgɔw olu fana nana maître minnu ka sara ma d'u ma olu y'a yira sa k'olu tɛ se ka kalan kɛ. Tumutu ni Burɛm kalan ɲɛmaaw olu ye kalan dayɛlɛ kɛ ka drapeau k'o yɛlɛ ka bandiri yɛlɛ. Nka min ye baara ye a tilara ka jɔ sabula synergie maaw olu y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni ka musakaw ma sɔrɔ. Koro Bankas kalansow dayɛlɛla ye min ye kalan baaraw a sera ka ɲɛ sɔrɔ yen kosɛbɛ. Sikaso marabolo kɔnɔna na Sikaso yɛrɛ dugu kɔnɔ kalansow sera ka dayɛlɛ. Gouverneur y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni kɛra ko nka ko tiɲɛna min ye école karamɔgɔ minnu bɛ yen n'olu ye synergie maaw ye k'olu école karamɔgɔw ma ye kɛnɛ ka Sikasokaw olu fɛ yen. Yoroso kalan dayɛlɛla denmisɛnw sera ka taa kalanyɔrɔ la min ye baara ye a sera ka daminɛ yen. Kucala, Menaka, Kidal, Nioro du Sahel, Kayi, Lemuru, ale ni n t'a dɔn ko Tirigamarena ani Gajagaw ninnu yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na Falai kalan bɛ ka se ka kɛ i b'a dɔn mun na sabula olu ka somɔgɔw de b'u ka école wari sara. Synergie ko kuma ti ye dɛ. Ko yɔrɔ fana caman fɛ Segu marabolo fana kɔnɔna na kalan sera ka dayɛlɛ sabula olu bɛɛ lajɛlen fana musaka bɛ bɔ somɔgɔw de yɔrɔ. Min ye gouvernement ye ale ti wari di o kalanko la nka gouvernement kɔni ka maaw don sa u ka se ka kalan kɛ. Kalan yɛrɛ sera ka kɛ kilasi minnu kɔnɔ Falai ni ɲɛmaaw taara olu kɛnɛw kan kalan dayɛlɛ tali kɛ mun na an ka maanifinya tacogo k'o kɛ ka bɛn ni kelenya sinsin yiriwali ko ta na sira fɛ an ka jamana kɔnɔ ɲinan kalantan sigira nin dakun in kan. Baara in kɔni kɛra kalanso kɔnɔna na kununko o kalansow bɛɛ lajɛlen sera sa ka se ka nin baara in kɛ. Min ye groupe scolaire ye catholique Notre Dame olu fana sera ka o ko in ɲɔgɔnna fana kɛ. Nka Falai kalanso caman bɛ yen minnu bɛ chrétienlakaw bolo olu dɔw ma se ka baara kɛ kunu sabula k'a yira k'a fɔ min ye école karamɔgɔw ka ban ye o bolo bɛ sen na. Ka kɔn kalanta daminɛ ɲɛ a yira k'a fɔ min ye école karamɔgɔw ye kabini ni tubabukalo salen tile 30 u y'a yira sa k'olu kɔni bɛna baarabila boloda. Baarabila in u kɔnna k'a lawaleya fan dɔw fɛ k'a sɔrɔ u yɛrɛ ye laɲini sɛbɛn min kɛ n'o ye sɛbɛn ye u ma se ka sigi sen kelen kan. Min ye nin waati in na kɔni ko kumaɲɔgɔnya bɛ u ni minisiriso ni ɲɔgɔn cɛ yaasa sara ninnu bɛ se ka kɛ cogo min na kalansa bisipasalen kana to tan. Gouvernement kɔni ye wuli ka jɔ kɛ. Minisiri min yɛrɛ bɛ yen ni o ye Malikurako minisiri ye Bakari Traore ale ye sɛbɛn kɛ ko ka sara kɛ école karamɔgɔw ka sara kɛ. Falai nin yɔrɔ in na yan Bakari tɛ se ka sɛbɛn kɛ ko ka sara kɛ o. Wari bɛ jɔn bolo? Sanu de b'a fɔ a ye wari di. N'o ni Bakari ko ka wari di o kɔni o ye Bakari kumana de. Ale bɛ se ka yamaruya di nka sanu de b'a fɔ a ka sara. Ni sanu de ye papier kan ko k'a sara. Sinon hali ministre de l'éducation mana papier bɔ a papier Falai mɔgɔw ti ko kɛcogo wari bɔra ye waritigi de ye. Sisan kɔni u k'a lajɛ maa minnu bɛ yen Falai n'u dɔnnen don k'u bugunnatigɛ bɛ yen maaw tɛ ko jinɛmaw don u k'olu ta d'u ma. Baara ka kɛ sabula kalan ta in nin y'a san damadɔ ye
kalan bɛ ta waati nafaba de b'o la fɔlɔ ni denmisɛnninw kɔni bɛ ka kalan kɛ nafaba b'o la ni yɛrɛ ka fisa parce que n'a kɛra ta tile 2 in na hali ni ekɔli yɛrɛ taara kɔrɔlen k'a b'an yɛrɛ bɛ ekɔli la fala ye tile fɔlɔ ni kɔni fo ka taa se ntɛnɛn wɛrɛ ma a tɛ basigi kosɛbɛ o donc u ko o wagati bila u garisɛgɛ la ka se ka kalanko in k'a ɲɛnabɔ fala ye yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na ekɔli ta groupe scolaire min bɛ kalabankurakaw fɛ yen n'o b'u ka kɔrɔnfɛn fan fɛ kalanta daminɛ n'a ye minisiri min ye mariam tangara ye n'a bɛ dumuyalakaw ka sigi la sigida lakana saniya ani yiriwali kuntalajan ale ni minisiri min bɛ yen n'o ye musa galabu ye ka taa fara sifinw ka minisiri kan an yɛrɛ tɔma olu taara ye fala ye baara min fɔra sa n'o ye ɲinansan kalan sigilen don mun kan o kalan in u y'a daminɛ n'o ye kalandenw ɲininkara ne ko patrimoine ye mun ye dɛ seko ni dɔnko ye mun ye ka maa dɔ k'i yɛrɛ dɔn k'a dɔn lakari yɔrɔba jumɛn b'aw ka dugu la aw ka sigida la aw ka kinw na aw bɛ mun dɔn fala ye nin bɛɛ lajɛlen ɲininkali kɛra denmisɛnninw na u kana fili u yɛrɛ ma cogo min na a bɛɛ lajɛlen donfini kun cɛ ka ɲi kunu kunkolow pɛɛnenko ɲuman don puduruniw kɛlen don daforokubaniw na k'u fara fara ɲɔgɔn kan ka saki kuranin don u la nisɔndiya bɛ u la bakari e kun dara min ni anw ma taa yɔrɔ la koyi kabini ekɔli bilara ne bɛ jisuma feere la ya cɛw e dun sira anw fana ma taa fansi fɛ koyi an kun dara mamuso fɛ yen sɛgɛla an seginna ka na joona sabula siraw kun tigɛlen don denmisɛnninw bɛ nin baro la fala yi waati min minisiriw ka mobili sina ka don ten mobili don u tɛna ka taa fara ɲɔgɔn kan darapo jukɔrɔ ka faso jɔnjɔn k'o da ekɔli karamɔgɔw fana bɛ k'u tɛgɛ ci ɲɔgɔn tigɛ nka ca ko bɛ cogo di wariko bɛ ɲɛnabɔra wa a ma ɲɛnabɔ de an ka ninnu ladon ni faamaw taara an na datugu an ka taa an ka wariko ɲɛɲini fala yi ko nisɔndiya kun don kosɛbɛ sabula kalanta yɛrɛ ŋuya ni baara bɛ kɛ hukumu min kɔnɔna na o tun bɛ kalabankɔrɔkaw fɛ yen faamaw tilalen tuma min na baara bɛɛ lajɛlen na dɔ taara nɛgɛkolon dɔ ta ka bere dɔ ta o kama k'o gosi o kɔrɔ bɛɛ ka t'i ka kilasi kɔnɔ sankura daminɛna fala ye san daminɛ denmisɛnninw u bɛ ka ɲininka aw ye mun kɛ aw ye mun ye mun b'aw bolo e bɔra kilasi jumɛn na a ka salon madamu tun bɛ cogo di ɲɔgɔn hakilila falen olu bɛ ka kɛ denmisɛnninw caman nisɔndiyalen don ekɔliden somaw olu fana y'a yira sa k'a fɔ ni ekɔlimɛtiriw ka ko sera ka ɲɛnabɔ fala ye ɲinan kalan taara cogo min na a bɛ kɛ basigi ni lafiya ye wa kalan ɲɔgɔnna bɛ sɔn ka dɔgɔya an ka san kɔnɔna na sabula denmisɛnninw yɛrɛ caman ɲinanama fala ye nin ye kura ye dɛ ko denmisɛnninw yɛrɛ labɛnnen don kalan kama ɲina o ye hakilila ɲuman ye n'a sera ka kɛ mali fan bɛɛ fɛ dɛ min ye minisiri ye sa yanni ale ka bɔ kalanso in kɔnɔna na a ye dugawu kɔni dɔw ye ekɔliden somaw ekɔli karamɔgɔw maa minnu bɛ kalanko kunna u k'u cɛsiri k'u jija yaasa kalan a ka kɛ basigi ani lafiya kɔnɔna na i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ ka a laɲini cogo min na an ka jamana ale kɔnɔna na fala ye ka kɛ n'o kalanta ye APDP ɲɛma ale ye laseli kɛ ka ɲɛsin ekɔlidenw ma a bɛ nanzarakan na an n'o di maaw ma u ka o filɛ. L'année scolaire 2025-2026, je souhaite à chacun une rentrée pleine de courage, d'espérance et de réussite. L'école est le lieu où se construisent les savoirs, mais aussi les valeurs de responsabilité et de respect. Dans notre monde d'aujourd'hui, marqué par la révolution numérique, il est indispensable d'apprendre à utiliser les technologies de l'information et de la communication, communément appelées TIC, et Internet avec intelligence et prudence. Aux élèves, je dis, servez-vous des TIC comme outils d'apprentissage et non comme des distractions qui vous détournent de vos objectifs. Soyez vigilants dans vos partages. Une information publiée en ligne reste souvent indélébile et peut aussi nuire gravement à un camarade, parfois d'une manière irréversible. Respectez la vie privée et les données à caractère personnel de vos amis, de vos enseignants et de votre entourage. Aux parents, je rappelle l'importance de suivre pas à pas vos enfants dans leur usage d'Internet. Accompagnez-les, aidez-les à distinguer l'utile du dangereux. Votre rôle de guide reste essentiel pour leur avenir. Aux enseignants, vous êtes les piliers de ce chantier d'éducation numérique. Votre mission est de former, mais aussi de sensibiliser les élèves aux bonnes pratiques afin qu'ils deviennent des citoyens responsables dans un monde interconnecté. Au nom de l'autorité de protection des données à caractère personnel, je formule le vœu que cette rentrée soit l'occasion pour chacun d'avancer avec détermination, discipline et solidarité, en plaçant le respect d'autrui au cœur de nos usages, aussi bien à l'école que sur Internet. Bonne rentrée scolaire à toutes et à tous.
Ayiwa fala an bɛ taa Bamakɔ kurakaw fɛ yen min ye dɔgɔkun nata in ye ka fɛɛrɛ sigi sen ka baara kɛcogo ɲuman k'o yira maaw la dɔgɔkun kelen kɔnɔna na o baara bɛna sigi octobre kalo tile 7 ka taa se a tile 10 ma a bɛ kɛ CICB kɔnɔna na nin ɲɔgɔn lajɛ ni nin ko in kɛnɛ in nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ yaasa ka ba don baara ale ni baara faamuya cogo la maa min y'a ko sigi sen kan o ye Fanta Konate an yɛrɛ denmuso do Fala ye a bɛ nin baara ninnu na a mɛnna an ka jɛ k'a lamɛn kununko a tun ye a ye conférence de presse kɛ min ka dumunikɛyɔrɔ la n'o o ye F3F ye e ti yen dɔn ne i ka dumuni bɛ bɔ yen de i bɛ zamɛ min dun nka a bɛ bɔ min de fɛ yen an ka taa Bamakɔkaw fɛ yen an ka Fana lamɛn. Bi ñaw wele ka an ka événement dɔ ɲɛfɔ ye tɔgɔ Bamako Service Week a bɛ kɛ du 7 au 10 CICB la. Donc Bamako Service Week ye mun ye c'est ka baara yɔrɔw ni service fara ɲɔgɔn kan ka bɛɛ seko yira k'a yira fɛnɛ mɔgɔw bɛ baara minnu kɛ u b'a kɛ cogo min u bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ u ka baara kɔnɔ u ka se k'olu ɲɛfɔ k'a yira fɛnɛ tuma dɔw la client a kan ka tɔbɔtɔ a tɔbɔtɔ cogo a n'o technique k'olu ɲɛfɔ walasa u ka lakodɔn jama fɛ k'a ɲɛfɔ fɛnɛ ko client tuma dɔw la u bɛ se ka nisɔngoya n'u nisɔngoyara u bɛ kuma minnu fɔ u bɛ se ka entreprise dɛmɛ cogo min k'u ta ɲɛ donc an b'olu fɛnɛ kuma kɛ bon an ka partenaire ka ca ani partenaire minnu don Orange mun ye sponsor officiel ye ani SMTD ani partenaire sugu bɛɛ bɛ baara kɛ minnu bɛ seko ni dɔnko baara kɛ minnu bɛ dɔgɔtɔrɔso furakɛlaw la ani minnu bɛ animation ni agence de com donc standu b'an fɛ yen ka feere ka exposer ka mɔgɔw ka baara kɛcogo yira an bɛna formation kɛ ani an bɛ paneliw fɛnɛ kɛ ka sigi ka kuma kɛ k'a ɲɛfɔ mun baaraw bɛ kɛ cogo min gɛlɛya minnu bɛ sɔrɔ a la ka se k'olu lakodɔn jama la bon mɔgɔ caman y'an dɛmɛ halisa mɔgɔw an b'a ɲini u fɛ u k'an jukɔrɔma tintin parce que bolodenkɔni kelen tɛ bɛlɛ tɔmɔ donc an ni agence bɛ baara kɛ an n'aw journalistes caman bɛ baara kɛ et puis état yɛrɛ alhamdulillah u y'an dɛmɛ ministère de la communication y'an ka parrain ye donc ministre yɛrɛ tun y'a yira k'a fɔ ko salon a san damadɔ an ye salon dɔ kɛ k'an ka to ka administration publique don an ka baaraw kɔnɔ k'a yira olu ka service fɛnɛ tuma dɔw la gɛlɛya bɛ sɔrɔ client bolo a la donc n'an bɛ se ka to k'u wele an n'u ka baara kɛ k'a yira gɛlɛya mun b'olu fɛnɛ fan fɛ client k'o dɔn client fɛnɛ ka gɛlɛya olu fɛnɛ k'o dɔn walasa u b'a améliorer donc an ye Bamako service sigi o de kan n y'a ɲɛfɔ cogo min conférence de presse kɔnɔ an tɛna inscription ko kɛ gɛlɛya ko ye parce que a ma dabɔ ka jama suganti a dabɔra de walasa maliyɛn bɛɛ Bamako k'a bɛɛ ka se ka na kɛnɛ kan donc maa o maa i mana kɛ baarakɛla o baarakɛla i mana kɛ cakɛda o cakɛda i bɛ se ka na Bamako service week la CICB la à partir du 7 mɔgɔ ba ko t'a la mɔgɔ denni an tɛ jɔ mɔgɔ la an bɛ fɛ de Bamakoa bɛɛ ani maliyɛn bɛɛ ka na donc o de don donc inscription ko in nafaba t'a la anw fɛ an kɔni bɛ jama fɛ an bɛ fɛ k'an ka baara lakodɔn o de la an tɛ tɔnɔ ɲini n'a kan an dɛmɛbagaw yɛrɛ fɛnɛ tɛ tɔnɔli ɲini n'a baara in kan midi o midi kɔni tilennafana dun bɛ yen tilennafana dun in fɛnɛ an b'a kɛ an ni jama minnu bɛ sigi o ye entreprise ye mɔgɔw tɛ accès sɔrɔ mɔgɔ minnu na an b'olu fara ɲɔgɔn kan o kɔni ye 2000 ye walasa u yɛrɛ bɛ dumuni min kɛ u b'o sara mais n'a bɔra o la a tɔ bɛɛ jama bɛ n'a ka sɔrɔ wari ko t'a la. musokɔrɔba tɔ ma ala k'a ɲɛ k'a d'an ma de set kɔni anw na se yen a mana wolo min na an na tila k'o da maaw tulo ka Fala ye ba fila bɛ k'a ɲininen don ba kɛrɛfɛmɔgɔw fɛ Fala ye u ka dɔ fara sɔmi janyali kan nin waati in na sanji ale cayalen semafu ne ale bɛ jiko ɲɛnabɔ Manantalikaw ni Felukaw fɛ yen a y'a yira k'u bɛna jibila kɛ Fala ye Manantali baraji ale ni ba min bɛ yen n'o ka surun ɲɔgɔn na n'o a bɛ ba min sanfɛ o ye ba Senegali ye o hukumu kɔnɔna na sa o bolofara minnu bɛ yen n'o ye Bafin ye ani Bako ye yen communiqué in y'a yira Fala ye k'a daminɛ tubabukalo salen tile 30 la ko ji bɛna yɛlɛ togodala ɲɛmaw olu kɔni ye welewelemada kɛ arajoso sanfɛ maa minnu bɛ ba kanko ni ba bolow fɛ u k'u hakili to u yɛrɛ la kuma tɛ minnu bɛ Bafin yɛrɛ kɛrɛfɛla la kosɛbɛ ko ji kɔni bɛna walankata ye u ka hakili to u yɛrɛ la u ka sɛnɛkɛyɔrɔ n'u ka baarakɛcogo n'u ka minɛn waleyaw bɛɛ lajɛlen na Gawokaw fɛ yen sira min bɛ bɔ Gawo yɛrɛ dugu kɔnɔ ka taa Wabariya ni pɔn bɛ yen kununko Fala ye an y'an ka dulokiw bɔ
min ye falo ni dabaw y'a ɲ'olu ta sira yi anw juraw an ko an fa an k'a siɲɛ sisan sa yaasa min y'an ka minɛnw bɛ se ka tɛmɛ cogo min na ka Gawo dugu kɔnɔna sɔrɔ o baaraw kɛra kunungo sira yi ale siɲɛni baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛ sabula samiyaji tun ye dadigi k'a la kosɛbɛ yaasa baara ka se ka kɛ ka ɲa ka sa bɛɛ lajɛlen jɛra k'i bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka nin jɛ ka baara in k'ale kɛ kunungo baara in kɔni bɛna to senna tile 2 ale kɔnɔna na Gawokaw fɛ yen an bɛ to yen hali bi Fala ye ko fɛn ɲɛnɛmaniw olu caman kɔni bɔlen don kuma tɛ sufɛ n'i ye yelen mɛnɛ ka ban u bɛna firi yelen na du caman kɔnɔ bi maaw kɔni kɛlen don ka yelen jɔ sabula kɛnɛma ampuluba minnu bɛ yen u b'o fin olu la kosɛbɛ maa minnu bɛ yen ni ampulu b'olu bolo kɛnɛma du caman fana kɔnɔna na yelen ka ca minnu fɛ olu ye dɔ b'u ka yelenw na a kɔni fɛn ɲɛnɛmani dan ɲɛ tana ye yelen de ye hali moto tɛmɛtɔ a fari u bɛ taa firi a kan donc k'o de kɛlen don ka Gawokaw tɔɔrɔ bi nka u ti ka maa kin n'u tun bɛ se ka don ji la sa ka se ka o kɛ ko nbili ɲɔgɔnna o tun b'a nɔgɔya est-ce que Gawokaw yɛrɛ bɛ u kɔni bɛ tɔn dun tɔn jalen don nka manbili y'u fɛ yen ka caya kosɛbɛ sabula samiya tɛ caya kuma caman n'an bɔra Gawokaw fɛ yen Fala ye an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ sisan min ye Tomiyankaw fɛ yen Tomiya ale ni Bankas ko fini ɲɛna ye kosɛbɛ Fala ye Tomiyankaw yɛrɛ kɔni kunungo olu y'u ka fini caman tigɛ san marabolo kɔnɔna na bɔbɔ bɛ dɔnkilida la fini kunna dɛ ko ɲinan ta in k'a kɛra wasa da ye Fala ye ala k'a ɲuman se sugu la k'a feere k'u tɔmɔ u nafalan bɔ a la nka jabɛtitɔ minnu bɛ Tomiya kɔnɔna na u k'u hakili to olu fana na parce que sigiɲɔgɔn ɲumanya a tamasiyɛn bɛ dɔn ni sɛnɛfɛnw n'olu mɔna Masinakaw fɛ yen maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila sa n'o ye Ga 104 ye donbolo kɛra olu ye kunungo dɛmɛ ni dɛmɛ hukumu kɔnɔna na balo ninnu ɲɔ b'a la malo b'a la min ye sɔ ye ani tulu ni kwa o bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan k'o di ni kɔni nin ye nin bannen o ninnu mana ɲɔgɔn sɔrɔ c'est fini olu ka u ka balimaya ka di o nka barama de b'a tiɲɛ Fala ye ko nin kɛkun ye sa ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maa minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔna na ani maa minnu bɛ yen n'olu y'u sigiyɔrɔ bila yanni sumanw ka bɔ u ka nin kɛ k'u boloma dɛmɛ Ga 104 olu gaw a dilen don olu ma sa maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila olu bɛ se ka baara kɛ cogo min na dɛmɛ ani dɛmɛ hukumu kɔnɔna na yanni samiya o sumanw bɛɛ lajɛlen ka bɔ Fala ye an bɛ taa ministère de la santé la colonel major Asa Bajalo ale ka baarakɛyɔrɔ an ka dugutigi n'o ye Seydou Sangare ye Bamakɔ dugutigiw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa Fala ye min ye ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kalo n'o ye mois de la solidarité ye a tako 30nan k'a denbajala belebeleba tara ka di ale ma n'o ye parrain national ye Fala ye dugutigi a ye n wele kunu k'an to Burukina o k'an ka wuli k'an jɔ dɛ dugutigi y'an wele k'an ka wuli k'an jɔ Fala ye o la sa ka kɛ ni jamanakuntigi n'o ye général d'armée Asimi ye ale ka laɲini i b'a dɔn k'a fɔ min ye mois de la solidarité ye Fala ye kabini san 1994 a sigira an ka jamana kɔnɔ ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn k'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ min ye dugutigi ye u ye ale sugandi ɲinan ta in sa n'o ye Seydou Sangare ye an ka Maɲanbugu communiste dugutigiw ka coordinateur ɲɛmaa Bamakɔ fana ta fana don Fala ye u y'ale de sugandi ɲinan ka nin danayaba in minɛn ta ka d'a ma Seydou Sangare maa min don maa dogolen tɛ maa kɔni bɛ ɲɛnajɛ kɛnɛw ye maa bɛ jɛrɛ kɛnɛw ye maa bɛ kafo kɛnɛw ye i bɛ nin cɛkɔrɔba in de ye tuma bɛɛ a b'a kɛnɛ kan ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kalo talen min ye minisiri ye a taara fo nin waleya in na k'a yira la k'a fɔ sa k'u kɔni u ye doni d'a kun ni ala sɔnna ma a na se doni min kɔrɔ a ko a diyara ye Fala ye a bɛnn'a ma nka u y'a yira fana na a ka timinandiya a ka ɲɛmaya baara a ka tilennenya a ka laadiriya o de y'a to nin sera a ma fantanw dɛmɛli ani ɲɛji cɛli jigintanw ka don olu jigi kɔrɔ min ye yatimɛw ni falaw ye k'olu labalo k'o y'a to u y'u ɲɛsin a ma Bamakɔ kɔnɔna yan ɲɛmaaw de ko k'ale ta ko ɲinan ta in ko k'o d'a ma ani a ka dugutigi tɔw Bamakɔ kɔnɔna sa min ye Sangarekɛ ye k'a ka wulikajɔ kɛ a yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko nin min filɛ nin ye ale na nin baara in kɛ ka se fo a dan na sabula bonya min don bonyaba don maa minnu fana bɛ yen n'olu kan ka kalo in baara kɛ Fala ye olu ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen yirala la minisiri fɛ k'a yira sa baaraw kan ka kɛ cogo min u nun kan ka don cogo min ani ale yɛrɛ min ye parrain national ye a kan ka ye kɛnɛ minnu kan ani baaraw kan ka kɛ cogo min ye colonel major Asa Bajalo ye a ye nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a ye ale yɛrɛ n'a nɔfɛmaaw cɛkɔrɔba yiral'u bɛɛ lajɛlen na
ni ne Seydou Sangare n'a y'a ye kɛnɛw k'a ka hakili to a la aw ka tɔpɔtɔ k'a bɛrɛbɛrɛ anw ka cɛkɔrɔba n'an ka dugutigi ɲuman a ka baara kɛcogo ɲuman o ye nin se a ma mois de la solidarité Falaye ni Ala sɔnna ma nin kalo in kɔnɔna don ka taa se fo min octobre kalo tile 31 ma baara min na kɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ Bamakɔ ta sa yaasa ka se ka kurumukari maa min ka kɔrɔ ni Bamakɔ bɛɛ ye u bɛ taa baara kɛ o fɔlɔ fɛ yen président yɛrɛ de bɛ taa yen kiw kɔnɔna na sa a n'an ka commune kɔnɔna na min ye calatigɛ jɛkuluw ye n'o ye institution ɲɛmaaw ye olu na munumunu salo kɛ o tɔw ni ɲɔgɔn cɛ wa nin kɛnɛ bɛ kan Seydou kan ka kɛ yen a donbolo belebeleba bɛ kɛnɛ kan fana a kan ka kɛ yen fɛn o fɛn bɛ sigi sen kan a kan ka kɛ yen an bɛ salon ta fo n'o ye Tanube Jean Bosco ye ale de kɛra salon ko ta ye an b'a fana fo sabula a fana ye cɛkɔrɔba hakili sigilenba ye tarikutigi don an b'a fana fo Seydou n'Ala sɔnna a ma anw yɛrɛ ye nin denfa ye sabula a ka lieutenant ye anw ye Falaye min ye dugutigi ye k'an bɛ se bonya in kɔrɔ Falaye n'an bɔra yen an bɛ taa Tunbutu biennale ko tɛ nin ye fɔlɔ an bɛ k'an labɛn de k'a kɔnɔ an n'an buranakaw misiri mu de bɛ yen Tunbutu misiri bɛɛ la belebeleba a fɔ ma ko Jingari Bɛr ale muni de bɛ yen nin kalo in tile 12 a bɛ bɛn karidon ma Falaye hali ni ma se ka taa Falaye fɛn dɔ ci ka taa i b'a nɔ i yɛrɛ la Tunbutu misiri ɲinan ta in a bɛ bɛn min ma i b'o dɔn misiri yɛrɛ san 700 yɔrɔ o tɛ bi misiri ye dɛ ɲinan ta Jingari Bɛr misiri mu bɛna bɛn a san 700 de ma donc a ɲininen don Tunbutuka bɛɛ fɛ minnu bɛ yan o minnu bɛ fɔ Japaga o Japaga yɛrɛ ye Burukina dugu dɔ tɔgɔ ye o dugu dɔ bɛ Burukina a tɔgɔ ye ko Japaga e t'o kalama Falaye Japaga bɛ Burukina dɛ fɔlɔ n ko mɔgɔw tun b'a fɔ Julafundo o ɲɛna ko Julafundo tɛ Julafundo filɛ nin ye Kangaba kɔfɛ Mali ni Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ jɛgɛ dumanw de bɛ feere yen donc maa maa bɛ Tunbutuka fɛn bɛ fan o fan fɛ bɛɛ k'i ka wulikajɔ n'i ka cɛsiri kɛ misiri munni dɔrɔn tɛ nka misiri ka san 700 ɲɛnajɛ o fana bɛna na k'a la Falaye n'an ye dugawu min kɛ nin kɛnɛ kan aw bɛ na ni biennale coupe ye a bɛ taa k'a to yen ne yɛrɛ bɔra n bɛ Segu to yen fɔlɔ n bɛ fara Muraw kan fɔlɔ an ka nin baara kɛ fɔlɔ ni biennale banna ni Segu y'a ta fɛn ma perdre Falaye n'an bɔra yen Menaka Seko ni Dɔnko Tunbutu ta ɲɛbila baara a kun cɛra olu fɛ yen nin kalo in tile 30 min ye Menaka a sifinnakaw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan sa ka na tile 10 baara kɛ cercle 6 min bɛ Menaka kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen nana ka na ɲɔgɔn dan in kɛ baara kuncɛli la sa Menaka ale wulila k'i jɔ ni jɔnjɔn fɔlɔ ye ka bɛɛ lajɛlen dan min ye Anusagrɛn olu kɛra 2nan ye Falaye Inamawal olu kɛra 3nan ye an bɛ Menakakaw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugutigi denkɛ k'an ka foli bɛ s'a ma Falaye min ye école karamɔgɔ ka ɲɛmaa ye k'ale fo ale ni DCAP ɲɛmaa ka taa se monsieur le gouverneur ma Menaka an ka sagatigi n b'a fana Falaye n ko ne yɛrɛ fo ne ka segin ka taa Menaka parce que ne t'a dɔn saga hakɛ min bɛ n bolo yen sisan quoi u ye sagamuso 1 ani sagacɛ 1 de di ne ma cɛ kɔni tun b'a photo ta k'a ci nka a famana k'a ci dɛ est ce que n tɛ taa n ka baganw nɔfɛ ten n kɛra wɛrɛtigi ye sa dɛ bon ni fulaw tun ye nin kɛ n tun bɛ se k'u jansa nka fulaw an bɛɛ bɛ nɔnɔmugu min na yan Falaye n'an bɔra Menaka an bɛ taa Douanzakaw olu ka Tunbutu ta ɲɛbila baara o kɛra nin kalo in tile 10 tubabukalo sale 17 ka taa bila 22 septembre don na a kɛra ɲɛnajɛ belebeleba ye u ka maison de jeunes ale kɔnɔna na ɲɔgɔn ɲɛ in senfɛ sa Falaye cercle 4 min bɛ Douanza kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen nana Douanza Mondoro Boni ani Ombori u ye tile 10 kɛ min ye dɔnkili ye ensemble instrumental pièce de théâtre ka taa fara solo ka u ye nin bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn dan kɛ ɲɔgɔn dan kuncɛlen banna tuma min Falaye Douanza kɛra fɔlɔ ye Douanza 2nan o kɛra Mondoro ye min ye Ombori ye ale kɛra 3nan ye olu de bɛna fara ɲɔgɔn kan ka min ye Douanza yɛrɛ jɛkulu k'o sigi min ye nin baaraba ninnu ye sa u ka directeur régional de la jeunesse an b'a fo a ka wulikajɔ n'a ka timinadiya n'a ka cɛsiri la min ye Yatara ye monsieur le gouverneur k'a fana fo ye kosɛbɛ Tunbutu ta décembre kalo tile 18 ka taa bila tile 28 na an na ɲɔgɔn sɔrɔ Tunbutukaw olu fɛ yen Memorial Modibo Keyita la sa barosigi kɛra ye barosigi min kɛra maa min fɛ n'o ye nin kalo in denbajala b'ale kun
seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na n'o ye Ami Koyita ye ale ye barosigi kɛ barosigi min senfɛ sa ani an ka jeli denmisɛnnin dɔ a n'o kɔni ye masala in kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o o ye Wasa Kuyate ye Famara Berete min sɔrɔ kɛnɛ kan an ka jɛ k'aw filɛ. kunungo ni bi jeliya danfara o de kɛra ni kunnafoli kɛnɛ in kumakun ye kɛnɛ mun bɛ tali kɛ san 2025 seko ni dɔnko san sɛptamuru kalo denbaya tara k'a di ŋwaraba min ma Ami Koyita a ye baara ni wulikajɔ minnu kɛ a bɛ mun dɔ jeliya la ka t'o kɛ kumakun ye k'o ɲɛfɔ sifinnakaw ye yaasa jeliya bɛ se ka kɛ miseli ye i n'a fɔ kunu a tun bɛ cogo min ka kalali kɛ ni ka bɛn ni keleya sinsin jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Jeliya ye dilali de ani kodɔn n'i ye dilali kɛ i ye jeli ye jeli tɛ tiɲɛli kɛ abada kabiri jeli denmisɛnninama a bɛ ko dilan fo ka taa kɔrɔbaya parce que i ni jatigiw mun fana bɛ ɲɔgɔn fɛ olu fana bɔra mɔgɔbaw de la donc i obligelen don k'i yɛrɛ dilan ka bɛn o ma donc jeliya ye dilali de ye ayiwa sisan dɔnkili da cogo ani fɔlɔ ta olu tɛ kelen ye mais différence dɔɔni dɔrɔn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que i b'a dɔn ni mɔgɔw bɛ diɲɛ bɛ développer ka taga o y'a ye wa n'o tɛ fɔlɔ dɔnkili dacogo ni sisan dɔnkili dacogo bɛrɛ t'u jɛ sisan ta o fana b'u seko kɛ mais fɔlɔ ta ni sisan ta kelen tɛ dɛ danfara bɛ o la kɛ parce que fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw tun bɛ dɔnkili da ka dɔnkili bɛɛ bɛ da pour que ka mɔgɔw ladi a bɛɛ tɛ da jatigiw la a bɛ kɛ ka mɔgɔw ladi de dɔnkili yɛrɛ kɔnɔna la n'i sigi k'an ka misiki yɛrɛ lamɛn kuma caman b'a kɔnɔ min ni kɔrɔtigɛliw tɛ kelen ye mun ni nenunun tɛ kelen ye i y'a ye sinon jeliya ye dilali de n b'o kɔni dɔn. an ka ŋwarakɔrɔba Ami Koyita ka nin kɛnɛ in kan maliyɛnw bɔra ka caya maa caman nana jeli sifinnakaw ka fara jeliya kanubagaw kan yaasa ka se ka taa kalan caman sɔrɔ. donc tiɲɛ yɛrɛ la Ami Koyita n bɛ se k'a fɔ dɔnkilidala tɛ maître de don Ami Koyita jɛnatigɛ yɛrɛ la n'i ko i b'a fɛ ka culture kalan n'i sera Ami Koyita ma dɔrɔn i man ka tɛmɛ parce que ni mɔgɔ tɛ a ka dɔnkili n'i bɛ bamanankan mɛn i tɛ bamanankan mɛn n'i ye Ami Koyita ka dɔnkili lamɛn i n'a fɔ ko e yɛrɛ bɛ ka i b'a sens dɔn quoi k'a sɔrɔ e t'a dɔn ne bɔra k'o de f'a ye sisan témoignage la n ko ne b'a ka dɔnkili mɛn tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la kuma dɔ la ne b'a dɔnkili da mɔgɔw nɔfɛ mais ne yɛrɛ b'a dɔn ne tɛ ka se k'a da mais n b'a dɔn sens b'a la kɔrɔ b'a la donc kunu ani bi tɛ kɛnɛ. nin kɛnɛ in hakilina ɲuman tara an ka jamana seko ni dɔnko minisiriso minisiri Mamu Dafe n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen ka amina ko ye bɛn ni kɛlɛ bɛ se ka sinsin cogo min na seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ha ka ja ŋaraw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. ayiwa an bɛ foli kɛ Ami Koyita ye fɔlɔ ayiwa ale de ye a ka temps ta ka na ayiwa nin baro in kan ye a hakilina ta kun ye walasa jelimusokɔrɔbaw jelicɛkɔrɔbaw u ye min dɔ jeliya la u ye min kɛ jeliya la u bɛ se ka ayiwa o lase denmisɛnninw ma cogo min na denmisɛnninw bɛ se ka u sen da maakɔrɔbaw nɔnɔ cogo min na ayiwa walasa an ka danbe ka to a nɔ na ayiwa u ye jeliya faamu cogo min na u k'o ɲɛfɔ denmisɛnninw ye e yɛrɛ y'a ye denmisɛnnin dama minnu tun bɛ yan bi ayiwa ani min tun bɛ k'a ɲininka n'o ye denmisɛnnin ye ayiwa je pense que maa caman ye ka taa sɔrɔ a ta la an y'o baara de kɛ wulada in na minisiri so min bɛ dɔnko ni seko kunna ayiwa a ka yamaruya don ayiwa ko ka foli kɛ ayiwa Ami Koyita la ka foli kɛ maa o maa nana ka na an lamɛn ka na Ami lamɛn walasa ayiwa an bɛɛ bɛ se ka taa sɔrɔ a ta la cogo min na. Sɛptamuru kalo denba ka baara kuncɛli kɛnɛ in kɛra yɔrɔ belebeleba ye yɔrɔ mun na ja bɔra ka yira maaw la ja minnu bɛ tali kɛ Ami Koyita ka wulikajɔw la a ka dɔnkili minnu ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen lanisɔndiya ka segin ka a kɔrɔ bakurubaw fɔ mɔgɔw ka se k'a faamu. Falaye nin tɛ bi jeli ye dɛ Ami Ami y'a tile kɛ nka hakili la k'a fɔ fɛn dɔ fana bɛ ka labɛn Abijan Segu Jata Keyita fɛ o ye ka Ami ani Ayisa Kone k'olu lana kɛnɛ kelen ka Falaye Mali kɔnɔ yan concert ba la
o baaraw bɛ sen na ni ala sɔnna ma n'a waatiw sera an b'a fɔ sabula kaban Côte d'Ivoire jamana kan Seku sera ka Aisha Kone bisimila a sera ka Ami Koyita bisimila baara bɛna kɛ cogo di ani ko bɛ ka labɛn cogo di n'ala sɔnna ma an na Seku yɛrɛ sɔrɔ ale fana bɛ o baara la Basam Grand Basam kaw fɛ Côte d'Ivoire Seku ni dɔnko tigilamaw dusuma kasalen don bi min ye Mustafa Sila ye ni a kamalen tɔgɔ ye Sidney Muchacha ala y'ale ka kalifa minɛ a la kunungo dɔgɔtɔrɔso dɔ kɔnɔna na Maɲanbugukaw fɛ yen an bɛ dugawu kɛ sa min ye Sidney ala k'a da yɔrɔ sumaya nin bɛ dan sigi sɔgɔmada na kibaruya la fala ye ni ala sɔnna a ma wula fɛ vamana na kɔkan kibaruyaw olu di maaw ma u bɛ se ka faamuyali ko la cogo min na waati ale jamana k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn nɛgɛ kanɲɛ 21 ni ala n'a kira sɔnna a ma aw ni anw na ɲɔgɔn sɔrɔ babu ale kɛnɛ kan ka kɛɲɛ ni jamana kɔnɔ kibaruyaw olu ye ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sɔn ɲuman kan ye burukinakaw k'an b'u fo k'u waleɲuman dɔn fala ye kunungo a kɛra kabako de ye burukina ko ye parce que an ye kanw visite ka kanw ban pewu o bɛ ka ban tuma min ja ne bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ directement na sɔrɔdaso ko nin ye ko ye sa dɛ ko kuma k'a kɛra cogo di n ko bɔn n ko nin fana y'anw fana ka gindo ye o gindo o b'anw fana bolo o gindo bɛ Falaye Keyita de bolo Bamakɔ n'o nana siɲɛ wɛrɛ aw n'o n'aw ɲɛfɔ an bɛ bi ta jɔ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn a k'an bɛn sini bi nɛgɛ kanɲɛ 21 n'ala sɔnna a ma an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 n ko 98 17 36 45